Salve e bentrovati, abbiamo acquisito che pano d'obbligazione cam. Il segnale raffigurato indica l'inizio del senso unico di circolazione dopo una svolta a sinistra. Ako panon imbaira kuni farara in numero fe ko sirabe che sansi iniki è falso. Il segnale raffigurato è un segnale di indicazione, ako pano d'indicazione è falso. Il segnale raffigurato è un segnale di obbligo, ako pano d'obbligazione è vero. Il segnale raffigurato preannuncia un senso unico, ako pano imbaira k'a fɔ ko sansi unique de vigne è falso. Il segnale raffigurato è posto in corrispondenza di un'area transitabile con biciclette soltanto se condotto a mano. Ako pano ni ko a bɛ sira daminɛ na ko i bɛ se ka tɛmɛ nɛgɛso la ko n'a y'a sɔrɔ sulima ni nɛgɛso ni bɛ ka kolonkolon i bolo kɔnɔna na è falso. Il segnale raffigurato indica un percorso pedonale e ciclabile. Ako ni pano ni ko a bɛ sira daminɛ na sira min b'a la ni nɛgɛsotigiw ka sira ani senamatigiw ka sira do è falso. Il segnale raffigurato è posto in corrispondenza della fine della pista ciclabile accanto ad un percorso riservato ai pedoni. Ako pano ni ko a bɛ sira laban na sira min b'a la ni nɛgɛsomatigiw ka sira ani senamatigiw ka sira n'u bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ è vero. Il segnale raffigurato indica un'area di parcheggio a destra. Ako pano ni ko a b'a yira k'a fɔ ko parcheggio bi i kini bolo fɛ è falso. Il segnale raffigurato indica che è consentito proseguire dritto. Ako pano ni b'a yira ko è autorizzato do ka taga i diretti fɛ è vero. Il segnale raffigurato è posto in corrispondenza della fine di un corsia riservata ai ciclisti. Ako ni pano tɔgɔ ni ko a bɛ sira laban na sira min b'a la ni nɛgɛsotigiw ka sira de do è vero. Il segnale raffigurato indica che bisogna rallentare e fermarsi alla dogana. Ako pano ni ko a b'a yira k'a fɔ ko i ka kan k'i jɔ i kan k'i sumaya k'i jɔ douaniers ka contrôle yɔrɔ la è vero. Il segnale raffigurato indica l'inizio di un viale pedonale. Ako pano tɔgɔ ko a b'a yira k'i bɛ senamatigiw ka sira daminɛ na è vero. Il segnale raffigurato preannuncia una corsia di decelerazione. Ako pano ni b'a yira k'a fɔ k'i bɛ corsia de décélération o daminɛ na. Corsia de décélération o ye sira min bɛ i permet ka bɔ autorité kan quoi. Komi autorité bɛ boli kosɛbɛ donc sira de bɛ yen sira min bɛ yen ni a b'i permettre ka bɔ k'i to vitesse ba la autorité kan quoi. Ani strada urbani. Ako sira in ye o de ye. Ko pano in bɛ o de pano ye è falso. Il segnale raffigurato è posto all'inizio di un'area vietata alle biciclette. Ako pano ni ko a bɛ sira daminɛ na sira min bɛ ni a interdilendo nɛgɛsotigiw ma è falso. Il segnale raffigurato preannuncia che non è consentito proseguire dritto. Ako pano ni b'a yira ko i tɛ se ka taa i diretti fɛ è vero. Il segnale, in presenza del segnale raffigurato è consentito marciare alla velocità di 40 km/h. Ako ni pano yɔrɔ la ko i bɛ se ka boli 40 km è vero. Il segnale raffigurato indica l'obbligo di tornare indietro. Ako pano ni b'a yira ko i obligé do ka segin i kɔfɛ è falso. Il segnale raffigurato obbliga i conducenti a passare a destra di un ostacolo. Ako ni pano ni ko a b'a yira k'a fɔ ko mobili k'u obligé do ko ka passe obstacle destra fɛ n'o y'a kini bolo ye è vero. Yan'o dutun k'a fɔ ko si voltare a destra di ostacolo o kun ye falso de mais ko passare quindi è vero. Il segnale raffigurato è posto in corrispondenza della fine di un tratto di strada vietato ai cavalli. Ako ni pano ni ko a bɛ sira laban na sira min bɛ yen ni sotigiw tɛ se ka don a sira tɔgɔ fɛ è falso. Il segnale raffigurato è un segnale di prescrizione. Ako pano ye pano d'obbligazione è vero. Il segnale raffigurato indica che è consentito proseguire dritto. Ako pano ni b'a yira ko i bɛ se ka taga i diretti fɛ è vero.
Il segnale raffigurato indica la fine del limite massimo di velocità. Akoko abayira ka fɔ ko i sera limite maximum yɔrɔ de la y'a ye komi misaliya la yɔrɔ dɔw la u b'a sɛbɛn k'a fɔ ko i man ka tɛmɛ 50 km kan quoi y'a ye ko donc i b'o yɔrɔ dɔ laban yɔrɔ la è falso. Il segnale raffigurato consente solo di proseguire dritto o svoltare a destra. Akoko panoni b'a yira ko i autorisé no ka taa direct dama de fɛ walima i ka fara i kini bolo fɛ, è vero. Il segnale raffigurato è un segnale di prescrizione. Ako pano ye pano d'obligation de ye i n'a fɔ prescription ye obligation de ye nka pano fɛnɛ na mun ye pano divieto ye mun ye pano di prescindeza ye olu fɛnɛ bɛɛ ye prescription dɔ ye, y'a ye, donc è vero. Il segnale raffigurato vieta di proseguire in quella strada. Ako pano ni bi interdit i ka taga sira tɔgɔ in fɛ, è falso. Il segnale raffigurato è posto in corrispondenza della fine della sola pista ciclabile. Akoko pano ni bɛ nɛgɛsotigiw ka sira laban dama de la, è falso. Il segnale raffigurato indica che si può transitare a destra e a sinistra di un spartraffico. Akoko pano in b'a yira k'a fɔ ko i bɛ se ka tɛmɛ, y'a ye, i bɛ se ka tɛmɛ spartraffico kini ana numa fɛ, è vero. Il segnale raffigurato vieta il transito delle biciclette condotte a mano. Akoko nin pano nin ko a bɛ nɛgɛsotigiw interdit ka don sira in fɛ nɛgɛsotigi minnu b'a la n'u bɛ ka nɛgɛso kolongolo, è falso. Il segnale raffigurato preannuncia che non è consentito svoltare a destra. Akoko pano ni b'a yira ko i ma autorisé ka fara i kini bolo fɛ, è vero. Il segnale raffigurato indica che si deve dare la precedenza a destra. Akoko pano ni b'a yira ko i kan ka droit de priorité di i kini bolo ma, è falso. Il segnale raffigurato in corrispondenza di un incrocio obbliga a svoltare a destra. Akoko pan tɔgɔ ni ko n'i y'a ye sira kunbɛn yɔrɔ dɔ la ko a bi obligé i ka fara i kini bolo fɛ, è vero. Il segnale raffigurato indica che la strada che si incrocia è a senso unico verso a destra. Akoko pano ni ko a b'a yira la ko i ni i bɛna se ɲɔgɔn kunbɛn yɔrɔ min ma, y'a ye, ni sira min bɛ kunbɛn ko o sira ni ko ye sens unique ye i kini bolo fɛ, è falso. Il segnale raffigurato è un segnale di divieto. Ako pano ye pano d'interdiction de, è falso. Il segnale raffigurato preannuncia l'obbligo di dare precedenza ad animali che attraversano. Akoko ni pano ni bi obligé ka droit de priorité di bagantigiw ma minnu bɛ sira tigɛ la, è falso. Il segnale raffigurato vieta il transito alle biciclette e ai ciclomotori. Ako pano ni ko a bɛ nɛgɛsotigiw bali ani mototigiw u ka tɛmɛ nin sira tɔgɔ fɛ, è falso. Il segnale raffigurato è posto in corrispondenza della fine del percorso riservato alla circolazione mista di pedoni e di ciclisti. Akoko nin pano bɛ sira laban na, sira min b'a la ni nɛgɛsotigiw ani sennamatigiw ka sira ɲagaminen don ɲɔgɔn na, è vero. Il segnale raffigurato prescrive di proseguire dritto. Ako pano ni b'a yira ko i obligelen don ka taga direct fɛ, è falso. Il segnale raffigurato indica l'inizio del senso unico di circolazione nella svolta a destra. Ako pano in b'a yira la ko ni farala i kini bolo fɛ ko sira bi kɛ sens unique, è falso. Il segnale raffigurato obbliga ad andare dritto o a svoltare a sinistra. Akoko pano ni b'a yira ko i obligelen don ka taa direct fɛ walima i ka fara i numan bolo fɛ, è falso. An ka quiz banna yan an ma erreur k'a la, y'a ye, an bɛna essayer tagalen ɲɛfɛ an bɛna quiz wɛrɛw kɛ nka an bɛna jateminɛ n'a y'a sɔrɔ ni vraiment ni quiz bɛ mɔgɔw intéressé kosɛbɛ an bɛna quiz caya sinon n'o tɛ an bɛ continuer